بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلبالي كني وكلبالي كبا ومساسي جماندو سليمان كلبالي عبد الله حنان comment vas-tu ito comment dobe entrega da solle kana yela jele pichi ale to ko Suleiman Koulibaly sans fil solo garibudin ma se kan toma ni toma ma de ka nyoy folo ko kunu so ale kere ma fole bi fana ale kere ma fole kana no ha oui et puis ale tumi barake akledula ya ale technicien ya ke ya mbado mais hal click ma radio bla ale akone mani e ma foni bi mo wole ka foni olu nete olu tere ne barakle kana foni o tugula nana olu foni bi voilà quoi parce que tu n'as pas compris mon affaire de Clédou là toi tu me prends pour je suis pas un auditeur Adjobila voilà Adjobila très bon Adjobila ana olu foni ay auditeur voilà ay tomate auditeur ko ni nga konate fo ko o fana e le malvele ka aba radio la mais ko so ko ni fali fen fora ale me mume ko de ba fay ko alu konate be na fay baba ma fo ale ani soma auditeur tere ba ale bi to asigor la ka technique en même temps voilà et na nga téléphone bu ci defana ba de bu kek hein non ça ko ni aka Clédou ko de longue de ko ni ambo doyen voilà bon et bien abla mea mba fo bismillah mba ko chugodi ba amia ka kene ko sube me ala tandu alhamdulillah mba ko depuis ala e ginyeda ko kusigite doni kungoloma abada muna nga sisa rasa ta kon binya ke doni non on to rasa ta ambi ginye ko ta la ma rasa ti jengona non ouais particulier ouais par exception ouais exception voilà ambi généralité de là do amu ka exception sono kusigi asa ke doni tieno ko fleli fana senyeki abada abina fo tasma foli ti dajje ni chukumi odo ko kuma fana ti dogo tulo ma ti bonyo tulo ma abada abada fa mana ke chugo chugo ibame mi tulo dogo ara buena ibame me abe ko fe ku e hakli ko ya ayo iko hakli do chokorba do konema ko hakli mati wulu fanyini ate muyini wulu fa ata nyini ay ko iyo chokorba do ko hakli mati wulu fanyini ay chokorba kuma fi ay chien fi fana abla ita nyini sa ay abla ko ayi kana fo anga wala mai anga na nyini bu chokorba do fana konema ko nyuma to wulu dena abebe wochi abebe wochi able bon entrega do konema ko wulu fet lo ngefane farati do ale parce ale klona sebe be adai nyindu ba da kona able farati bala farati bala maintenant amba kunjeli muye ko ni ekolo ye wulu bolo wi ala kalika akamaka funa bla li dawati mi sino ira ba do de la ajobali able ofente kabako ana ferero ala fana ale danga ketigo o sebale kolo e ba nyimi ka bla le ko ale ba to nyimi ya ba fa karaw abi kono ka no me kasra bori yira dai ma nyimi Allah akbar no masabi ale masay anga ko jono dro hable biam bi do nyimena araba kalot le joli ta ani woro samba fla ni mo gan fla kalere to novembre kalo awa bismillah gafobe e ba fa ko nene ba kalo ayo ni sisa nene ma de bofolo abega bo nene ba do ase amabo amake nene ba evolo parce que abi wati mina e nyete bloquer lembi lay bolo be krema nyekele ne bo na kere nene ba e ngo itobo nyekele ay ma bo na kere nene ba itobo odia na kere nene ba ali fugula mido dere grivita abla je nga fugula sanga ba ko ay o ba ba yes sawa sanga abla ay alhamdulillah damna do amadu bo ikakagude abla odo de iba sanga abla malila ni ba feke fere ni fe wati mase ibota ka abla abla mais ni ya to a sera wati mina ene wole fo kunasini ngo kasko ni mbala nu ya to fo ya contrôler ni ko ba sa ibinimisa abla ko nya gafe ko ko kasi ba damne wa clinique me duru abla entara terenga wa fladu wa no ko mai wa ma ke jagwe folo na gare jagwe abike wa duru abite bola mali fleni bisa ambi mo la somide ma mba fe kaskiza asan wati de nié mais ni a to fo jagwe de titako commerçant to ali di nyela fle voilà mais angoni mina flenta amba pentre ambe juru dola ani do yere moto ga yele ba fe ngamba rezo ge ay barma nega barma de taka bria kuna o taka fsa yo ya do y bogo daga do fno bogo daga o ko de ay do ko ni o ko na be farati la
baramantigi kɔni e y'o ye ne y'o ye mun ye ne b'a fɛ ka fa barama yɛrɛ de b'ale bana fɔlɔ e y'ale fɔlɔ wa n y'a ye o barama de b'ale bana fɔlɔ mɔgɔdagatigi ka fisa n'ale n ko Mali bɛ se ko la ayiwa l'histoire de Bamako ale ye mun fɔ a bila histoire de Bamako ale kumara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin waati ninnu na an b'a fɔ min ye yɛrɛwolo Ben le cerveau yɛrɛwolo Deboussi le Jara Ben le cerveau a bila ko maa dɔ kɛlen don ka jɛkulu dɔ sigi a kɛrɛfɛ nin waati na k'a fɔ k'u ka gɛn ka bɔ mun ye CNT ale kɔnɔna la a bila k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka famaw a bila ko bagan 600 bɔɲɔnko a bila k'u y'o minɛ mun ye banbaci wale kɛbaw olu la nin waati ninnu na a bila ko n'i y'a jateminɛ mun ye Côte d'Ivoire ka finitigilakaw minnu bɛ MINUSMA la olu fana ye ŋaniya ta k'a fɔ k'u ka maaw k'u ka segin so k'u ka kɛ n'a ye k'a fɔ n'i jateminɛ k'an b'a fɔ Angleterre maaw olu fana ni Suède olu tun ye laɲini kɛ olu kana ka maaw fana ka segin ka bɔ MINUSMA la ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko nin maa ninnu bɔlen kɔfɛ mun ye an ka finitigilakaw ka jɛkulu kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye k'a ko bɛna kɛ cogo di an bɛ jɔn jɔyɔrɔ la a bɛ o yɔrɔ la o yɛrɛ de y'a ɲɛ ye o n'i y'a mɛn halisa an b'a to bɔ ni mɔgɔ tɛ jago an bɛ jɔn jɔyɔrɔ la an bɛ jɔn jɔyɔrɔ ale y'a mɔgɔ gana jɔyɔrɔ o mɔgɔw ko ni France taara an b'a kɛ France ma taa a taara ni France taara an bɛ k'an yɛrɛ cɛ an bɛ k'an yɛrɛ o ni ɲɔgɔn tɛ fana a banna lesi ko wele ko a ye wele bila mun ye amu ma bilɛ amu n'i y'a jateminɛ an b'a fɔ assurance maladie obligatoire an b'o ko kabiri san 2021 a bilɛ fo kana se sisan ma nin waati in na fura 440 a bilɛ k'o bɔra amu la ko kɛlɛ n'o gɛlɛyaba ye a bɛ kɛ gɛlɛn mun de bɛ bɔ la a bilɛ ko o ma ɲɛfɔ a ko kɔnɔ nka a k'a fɔ k'o bɔlen kɔfɛ a la mun ye fura 440 ye ko fura 2000 840 ani 4 a bilɛ k'olu kɔni donna a la nka a ye ɲɛfɔli yɔrɔ min ye ko fura minnu bɔra a ko kɔnɔna la fura caman bɛ minnu bɔra a la k'o fura in yɛrɛ de ko mago bɛ s'olu de ma kosɛbɛ a bilɛ o la an sɔrɔla mata ma donc u ye mun bɔ diɲɛ la u y'a bila dugu mais namara ko don o man ɲi ka 440 bɔ ka 1000 don 440 to yen o barika ka bɔ ni 1000 n'i y'a faamu Ablay. L'indépendant ko di? Indépendant ko. Docteur Choguel Kokala Maïga. Ale bi. Ablay ko a kɛnɛyara. A kɛnɛyara? Qui s'est rétabli et il se porte très bien. Bon, comme on l'a pas vu encore. An kɔni m'a ye fɔlɔ. An y'a mɛn u ka gafe la. Mais don min n'a y'a jabara la, a y'a y'a yɛrɛ. An yɛrɛ bɛ se k'a fɔ il se porte bien. Ablay. Nam. Conseil national de transition. Ben le cerveau Ablay. Ben le cerveau. Ko maa dɔ wulila ka taama. Ablay ko a ka démissionner. Mun na? Ayiwa ko ten. Parce que a ye hakilina fɔ. A ye tiɲɛ fɔ. Waati min na a bɛ fanga fɔ, ma fɛn fɔ, a ye fanga gosi u k'a ta. Mali. Ablaye sa ye fanga gosi yan. A ko kɔngɔ b'an na o fana ye tiɲɛ o. N'o de ye fanga gosi ye. A y'a faamu. Mɔgɔw n'i y'a ye wulila sisan k'a bɔ parce que a magar'u la. A bɔ Mali filɛ o de man ɲi. Waati min na a bɛ tɛgɛrɛ f'u ye. Fo b'a bɔ. Maintenant comme ale ye tiɲɛ fɔ. Bon i y'a ye de Mali n'i ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn u b'a fɔ o ye jugu ye. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ala k'a to an ka tiɲɛ fɔ. Amina yarabi. L'indicateur de renouveau. A ko di. Ko sɛnɛ min kɛra san 2021 kana san 2022 la Sikaso mara kɔnɔna la a bila ko o kɛra tare nka mun ye ɲɔnɔ mara la a bila ko baara ma ɲɛ dɛ. Baara ma ɲɛ. Ko baara ma ɲɛ. Ji dun bɛ yen. A ji kɔni bɛ yen nka baara kɔni ma ɲɛ. Ayiwa. Ablay. Nam. Ko mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kati k'olu ko Adama Jara alias Ben le cerveau Ablay ko k'a ka walan sɛmɛ. Ko Kati ko k'a ka walan sɛmɛ. K'a tɛ walan sɛmɛ ko président y'a nommé président bɛ se ka gɛn. Ayiwa. O k'a fɔ président ka gɛn o minnu tɛ tile. Président tɛ Kati yan. Kuma in fɔtɔ fɛrɛ de. Ayiwa tubaarikala. Zire Hebdo. A ko di. Ablay ko lakanabaliya. A bɛ yen. Kɔngɔ. Ko mon colonel ko an b'a kɛ cogo di. A ka fɛrɛ ɲini. O de sɛbɛnnikɛlaw de fɔ. N'a ka fɛrɛ ɲini. A b'a kɛ cogo di. n t'o jaabi tɛ n bolo n b'a fɔ a ka fɛrɛ ɲini. ɲininkali kɛra colonel la. Ablay. Nam. Vérificateur général ka bureau. K'u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ. mun ye dugu jukɔrɔ nafolo bɔyɔrɔ la. Ablay. sefa wari miliyari 2 ani miliyɔn 800 kunkanfɛ Ablay. Nam. K'olu. O tunna. A tunnen don Ablay. Ablay. Miliyari bɛ tunun wa. A bɛ tunun Ablay. Ko lakanabaliya. Nam. Ablay ko o siratigɛw la. Ko n'a jateminɛ maa miliyɔn 2 ani maa 180,000 Ablay. Ablay ko kɔngɔ b'olu la. Mali kɔnɔ bi. Ko maaw bɛ yen ko kɔngɔ b'olu la. O tɛ ɲuman ye.
l'essor façon que fasri ale ko dide ama ku tiani farko nyanaja yi farko nyanaje final club clé do coupe clé do ma fo ano fo yana ngabo aywa able ko mu stade malien de Bamako mbodom ale be tamana ni watina mu basket african league la mu Côte d'Ivoire ka ofi nam boko fla stade malien seba fla usoro boko fla na able sade se soro bi woronduru biduru ani fla o kera Cameroun no finitigila ka nuka pulsida ka farale nyoko kan ni basket yere bela jele mala ka keni watina mi Abidjan kerengerene la o ka dugumbe nu ba wole ko Trècheville baro bala ka ko yoro la boko fla na able o kera kunungo o kera mu Langassi Athletic Club de Guinée o nyakro sade lu tachi bi shegini fla bi wolonvla ani woro donc boko sabana baro be ke bi able ne kanya tan ani duru tan nani wati san malien ale ni ekibu mbala ka jouer BBC le kan ku kwada e nyongo kwala ala ku tegeja ami otewa gafa mba bana awa ambara ke nyugo ne kroke ambalmake ankanu babe Mohamed Touré le poète Mohamed Touré le poète mais c'est un administrateur hein il est Touré il est Touré il n'est pas Koulibaly non il n'est pas Koulibaly Mohamed bismillah ni dona imaye c'est ni mu fo encarando dala abla nyaaye anana soro yaw ala de alla ay soro yaw abla donc way kanu day donc non ko amna do refo a fitini raba bulo donc mba fe era ka nyiniga aka wala wala ye anaku muna ek lu kanu muna e sebini kanka aka foye abla o ko ne o level klojo o nyini ngali kan ko aywa bismillah ouais, d'accord. En français, il n'y a pas de problème. Comme vous avez dit, Mohamed Touré, là, quand il arrive ici dans le studio, normalement, c'est Mohamed Koulibaly. Mais d'accord, mais je vais partir avec Mohamed Touré, il n'y a pas de souci. Monsieur Mohamed, bonjour. Et bienvenue à la radio. Attends, son micro n'est pas ouvert, je vais ouvrir son microphone. Il faut ouvrir son micro, voilà. Bienvenue à la radio Clédou. Bienvenue chez vous. Bien. Merci. Le nom. C'est Souleymane Koulibaly. Ouais. Merci bien. D'accord. Monsieur le poète. Ok, merci bien. Comment vous allez? Je vais bien. La radio Clédou fait ses 30 ans. Alhamdulillah. Quel est le message? C'est avec beaucoup de plaisir que nous fêtons les 30 ans avec la radio Clédou. La radio Clédou, nous aussi, nous sommes Radio Clédou. Ok, nous le vivons de jour comme de nuit. Et grâce à la radio Clédou, nous sommes au courant de tout ce qui se passe pratiquement à travers le monde. Parce que c'est notre radio de cœur. D'accord. Merci vraiment de votre passage. Alors, vous êtes là ce matin, encore une fois de plus pour ces 30 ans. Bien avant cela, vous avez déjà passé ici à la radio Clédou. Vous avez fait même, comme le directeur l'a si bien dit, vous avez fait un article, si on peut le dire comme ça, sur la radio, la poésie. Alors, dites-nous aujourd'hui, la poésie, c'est quoi au juste cette poésie? Ok, merci beaucoup. Je pense que avant de parler de la poésie, c'est important de dire que nous autres, nous ne sommes pas comme la jeune génération. Nous avons une relation affective et émotionnelle et même historique avec la radio. Parce qu'en son temps, lors de notre temps de jeunesse, il n'y avait pas de télé. Donc on suivait tout ce qui se passait sur le plan national et international à travers la radio. Et les radios n'étaient pas nombreuses. Il y avait la radio Mali et plus des radios internationales. Mais nous étions accrochés à la radio du jour comme de nuit. Donc c'était vraiment une relation très affective entre la radio et nous. C'est pourquoi quand je suis venu à Bamako, sans rompre carrément avec la radio, j'ai pris contact avec la radio Clédou à travers Fanta Diakité parce que je travaillais avec elle dans un projet. Bon, elle venait faire le reportage sur le paludisme. À partir de là, j'ai connu ces reportages. Madame Santé. Ouais. Et que je continue toujours. L'infirmier d'État de Clédou. Je continue toujours à l'écouter et c'est avec elle que j'ai pu avoir un rapprochement avec Radio Clédou. Et depuis lors, je continue à l'écouter de jour comme de nuit. Pour la petite histoire, le matin de bonheur, pour que les enfants sachent que je suis réveillé, ils viennent tendre leur oreille à mon mur de ma chambre pour savoir est-ce que la radio est en marche ou pas. Si la radio est en marche, ça veut dire que je suis réveillé. Vous êtes réveillé, vous êtes vivant. Donc par rapport à la poésie maintenant, c'est vrai que depuis ma tendre jeunesse, depuis au lycée, j'ai commencé à écrire, il faut le dire, à travers un journal qu'on appelle Al-Habar, qui veut dire les nouvelles en français.
Mon professeur de français en son temps, Tapo, m'a beaucoup aidé et puis soutenu pour dire qu'il faut aller sur cette lancée. Et puis j'ai écrit sur des faits sociaux et cela m'a permis à l'université de développer déjà des poèmes et à travers un style qu'on appelle le style acrostiche. Et ces poèmes, j'ai une centaine de poèmes du genre. Malheureusement, jusqu'à présent, c'est au stade de manuscrit, comme on le dit. Je n'ai pas encore eu l'opportunité de les éditer. Alors, si on vous demande aujourd'hui, votre radio, la radio Kédougou, que pensez-vous de cette radio? Ce que je pense de cette radio, si vous me permettez, comme j'ai le poème sous la main, je vais aller à l'écoute du poème. Tout à l'heure, on va faire un consensus. Voilà. On va prendre une pause. Voilà. On présente le flash de 9h. Très bien. On revient et vous allez lire le poème et le commenter pour nous. Très bien. On va faire cette transition avec votre permission. Merci. Non, vous pouvez rester sur place. Voilà. Mohamed Khan va prendre la place là-bas et puis voilà, sans déranger les autres. On va faire juste le flash. Parce qu'on va informer les gens, comme tu l'as dit tout à l'heure. Et puis, on revient dans le studio et tu vas nous lire, nous décortiquer le poème qui est véritablement des vers. Et les gens vont le voir tout à l'heure.